An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ni waleɲuman dɔ bɛ ka ɲɛsin aw ma nin waati in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen bɛ jabaraniw kɔrɔ yaasa aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ TV Sirifila bamanankan kunnafoniw na minnu bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛ kunkanaw na an b'a fɔ an ko nin y'a kuma selen ka sanga ni seliba hukumu ɲaɲaniw ye Mali silamɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲɛma Mali silamɛw ka tɔnba ɲɛma n'o ye Haut Conseil islamique du Mali Maɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyidu Sherif Usman Madani Haidara a ye wajulu su belebele ɲɛnamaya min kɛra araba don utu kalo tile 14 sanba 2019 a kɛra tamaninkaw ka dolanti kɛnɛba kan min ni jama bɔra diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ kana fara a Seyidu Sherif Usman Madani Haidara kan kana ni su kɛrɛnkɛrɛnni k'a ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ nisɔndiya bonya ani karama kɔnɔna na an ka ɲininikɛla Samayira Sanogo an'a ka jatala Ibrahima Kulibali Abudulayi Sogodogo ka bɔ yan fɔ Tamani o ye min sɔrɔ Sirifila jabarani so tɔgɔ la an ka jɛ k'a ɲɛmadɔw fɛ. Tamani barawule cercle la Segu jamana ka Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali Maɲɛma Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyidu Sherif Usman Madani Haidara bange dugu don wajuli belebele kɛnɛ ɲɛnamayara fɛ wajuli kɛnɛ ye laada ye Tamani kɔnɔ ka bɛn ni seliba ye silamɛw bɔra barawule cercle fan 14 bɛɛ lajɛlen la ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bani bange dugu la. Karamɔgɔ kan nin sayɛlɛma wajulu Tamani balundi terrain kɔnɔ yan an y'a jɔyɔrɔ ye mais ni Tamani yɛrɛ n'a nɔdugu bɛɛ a wajulu a bɛ min fɔ a wajulu tile kelen a bɛ nafa min don mɔgɔninfinw dusukun na a bɛ nafa min don mɔgɔninfinw ka Ala batoko la Ala de b'o dɔn puisque ni wajulu kɛra karamɔgɔ yɛrɛ an b'a mɛn télé la ou bien a bɛ mɛn fɛn na ani karamɔgɔ yɛrɛ bɛna faso la ka n'a fasolamɔgɔw min bɛ yan nɔ ale b'a dɔn min bɛ kɛ a b'a dɔn min bɛ jamana kɔnɔ a b'a dɔn a bɛ n'o de hakilila de fɔ maaw ye wajulu yɛrɛ y'o de ye fɛn min bɛ yen nɔ don min na maaw bɛ tiɲɛni min kɛ don min na maaw bɛ nkalon tigɛ maaw bɛ fɛn min kɛ maaw bɛ se ka tulo minnu kɛ pour que bɛɛ ka se k'i den bila lamɔko ɲuman na a dabɔkun yɛrɛ y'o ye. Laseliw minnu kɛra kɛnɛ ka zamzame y'u fɛ a kɛra nafaba ye silama caman de y'a ka nisɔndiya jira wajuli in kɛnɛ kan ka sabu kɛ laseliw minnu kɛra zamzame y'u fɛ laada don a dɔn bɛ ni o laseli cogow ye barawuli cercle kɔnɔ caman sigi kun bɛ k'a ka wajuli kɔnɔ. San o san an bɛna Tamani yan seliba ni ziyara ninnu bɛɛ lajɛlen la ka na san essence de ta san essence ye mun ye i ka ɲɛnamaya lahala bɛɛ ɲuman ye mun ye k'olu t'a kɔnɔ juguman ye mun ye k'olu bɔ a kɔnɔ karamɔgɔ siga t'a la kira mɔden don kira joli don k'a kanu dama o ye koba ye surtout ka wuli ka n'a nɔfɛ Tamani anw ye bonya sɔrɔ an y'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ an karamɔgɔ de nɔfɛ anw y'a ka geribu ye a n'a ka jɔnkɛ de ye an mana kɛ fanga ye cogo cogo an mana kɛ nafolotigi ye cogo cogo u ka jɔn u ka jɔnkɛ de y'an ye donc an bɛ wuli k'u sɛgɛrɛ waati bɛɛ waati n'a nana faso la an bɛ wuli k'a sɛgɛrɛ waati a mana bɔ Mali kɔnɔ fan o fan fɛ région an bɛ wuli k'a sɛgɛrɛ o la. Silamɛya dɛmɛtɔ Ansar ɲɛmaya soba fédération Ansar Dine international Fadema ɲɛmɔgɔw fana y'u ka nisɔndiya jira kɛnɛ kɔnɔ ka laban ka sijan ni kɛnɛya ni hɛrɛ ni baden laɲini zamzami y'u ye ka bɔ dali masa yɔrɔ jango u bɛ se ka mɛn k'a ka bilasiralikanw lamɛn. An b'Ala le fo k'Ala barika da an nisɔndiya ninnu su na Tamani yan min bɛ dɔrɔn k'an ka nisɔndiya jira jamana ka karamɔgɔ fo ka barikala ye ka dugawu kɛ karamɔgɔ ye sijan ani kɛnɛ ani lafiya Ala k'o d'an ma hakili jigilo dunan caman bɛ yan bi ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ ka na seli kɛ n'an karamɔgɔ ye ka wajulu fana asise an b'a ɲini Ala fɛ karamɔgɔ bɛna min fɔ Ala ka mɛn tulo d'an ma ka baaraw nɔgɔya ye a bɛna dugawu mun kɛ Ala ka minɛ Tamani ma ka minɛ Mali ma ka minɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma
vraiment nous so diar no bi tamani an fuga sadana amma ɲini ala fɛ san ɲɔgɔn caman bala bolo ala ko yirana ni si ani kɛnɛ ani lafiya ye an bɛ ala fo ala mun sɔnna ka waati yirana an bɛ yan karamɔgɔ ka selima fo an b'o de hukumu kɔnɔ san o san ni seliw sera an bɛ na dɔw bɛ na seli yɛrɛ kɛnɛya ye mais seli dugujɛ dɔw bɛ na ka na a selima fo ka na foli k'a la ka na foli kɛ a balimaw la an bɛ a ye wajulu kɛnɛ mun sigi tamani kɔnɔ an b'o de wajulu kɛnɛ kan karamɔgɔ a bɛ taamasiyɛn mun yirana dɔrɔn o de ye faso kanu ye a b'a faso fɛ a bɛ tamani fɛ ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ kan wa a bɛ hɛrɛ bɛ kanu ni tamanikaw de ye o de kama a ye wajulu kɛnɛ in salon a y'a sigi ɲinan fana a y'a sigi donc an b'o de kɛnɛ kan an bɛ dugawu ɲini ala aw bɛɛ lajɛlen fɛ aw ka dugawu kɛ tamanikaw ye k'a ɲini ala fɛ karamɔgɔ faso n'o ye tamani ye ala ka dugu in kɔrɔta ka bɛn don a kɔnɔ ka ɲɛtaga don a kɔnɔ ala ka bɛn don mali yɛrɛ kɔnɔ gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔ ala ka kɛ bi su in bonya kama ala ka gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen ka hɛrɛ don an ka jamana kɔnɔ yafa ɲɔgɔnmɔ ɲɔgɔn dɛmɛ sigiɲɔgɔnya ani jogo ɲumanya kuranna kɛn bɛ ka fɛn minnu fɔ olu la zamzame y'u ye da don olu la k'olu sɛbɛkɔrɔ walawala a ka wajuli kɛnɛ in senfɛ i n'a fɔ laada ko silamɛya don ka layidu wɔɔrɔ bayatul islamiya o kɛra ka kɛnɛ kuncɛ ni maa ba hu donni ye silamɛya la ni bayatul islamiya layidu wɔɔrɔ ye hali bi an bɛ to tamani kɔnɔna na kulu min sigira imam El Hassan tɔgɔla tamanikaw fɛ yen nɔ laada do u bolo san o san nin waatiw mana se n'o ye imam Hassan a ka san yɛlɛma ɲaɲaniw nisɔndiyaw ye n'o ye kiraba Muhamadu mɔdenkɛ ye n'a bɛ ɲɛnamaya san o san an b'a tanti Ayidara Alimatu Dagamayisa fɛ a nisɔndiya n'a bonya n'a karama kama u tilalen kɔ nisɔndiyaw la u y'a kanu ka taa foli sanbɛ foli k'o ta k'o ɲɛsin mali silamɛw ka tɔnba ɲɛma n'o ye Haut Conseil Islamique du Mali maa ɲɛma mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a seyido Sherif Usman Madani Haidara la ka taa foli ani barikada k'a ye san kura ala bɛ se k'o hɛrɛ caya cogo min na nin baara kɛrɛnkɛrɛnninw kɛr'u fɛ arabadon utukalo tile 14 san 2019 o kɔnɔna na tamanikaw fɛ yen nɔ an ka ɲininikɛla Samayira Sanogo Ibrahima Kulibali Abudulayi Sogodogo Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ seliba nisɔndiya don maaw fɛnɛ kan ka yafa ɲɔgɔn mɔ ka laban ka ala fɛnɛ deli ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen mɔ o de y'a to jɛkulu min sigilen don senga tamani ko kulaba imam El Hassan Muhammad al Mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye o mɔden imam Hassan jɛkulu in dɔgɔ dan bɛ o de la u nana sanbɛ foli la mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil Islamique du Mali maa ɲɛma mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara fɛ tamani kɔnɔ an ye Hassan tɔn mɔgɔw ye ala de y'anw garijɛgɛ nin na hɛrɛ la a hɛrɛ an bɛ dugawu kɛ hɛrɛ in ala k'a jidi hɛrɛ sɔrɔla jɛni ka sabura a sɔrɔla an garamɔgɔ ka sabura n'o ye an garamɔgɔba in ye n'o ye Sherifu Madani Haidara ye a n'a nɔfɛ mɔgɔw maa o maa n'i bɛ jamu Sirifi n'i y'a y'anw ye nin hɛrɛ in sɔrɔ anw y'a sɔrɔ olu de ka kunnadiya kɔnɔ wa an b'u fo k'u barikada ka tila k'u fo k'u barikada tiɲɛ yɛrɛ la kamanw ka tɔn daminɛna jama de bɛ bɔ ba kɔfɛ jama bɛ bɔ ba ɲɛfɛ bɛɛ de bɛna k'a bɛ don Hassan tɔn na ayiwa anw ɲɛtɔ in anw y'a bila fi sabilillahi la k'a dayɛlɛ jamana bɛɛ ye k'a minɛ fɔ y'a fɔ Abijan ka minnu bɛ yan olu bɛɛ k'u bɛɛ tɔn in na an y'u bisimila tiɲɛ yɛrɛ la an nisɔndiyara an wasara a kɛra an ma kunnadiya ye k'a kɛ an ma kunkɔrɔta ye nin jɛkulu in a sigira tamani k'a sabu kɛ an ba n'o ye tanti Ayidara Alimatu Dagamayisa ye cɛsiriw minnu bɛ a la diinɛ baara la n'a b'o baaraw la Sirifila duba kɔnɔ Bangɔni na tamanikaw y'ale de kɛ misali ye ka nin jɛkulu in sigi tamani fana Imam Hassani ka bangenew olu bɛ ɲɛnamaya tanti Ayidara Alimatu Dagamayisa fɛ san o san an kɛlen k'an sɛmɛ Sirifiw la an y'an jigi kɛ ala ye k'an ka kumaden bila fɔ a man diya Tarawelelakaw de kɛra nin ko in sababu ye yan u bɔra n'a ye musoba in fɛ yen ne tanti Alima ye
ka na ni fɛn ye ka na ɲɛfɔ anw ye yan diɲɛ bɛɛ de don na donc ni bilala k'i ka kuma ni maa o maa bɛ yan nɔ ne bɛ ka kuma ni bɛɛ dala ne de Hayidara an y'a dɔn nin min kɛ parce que ala ye fɛn dɔ di e ma ɲinɛ ni ala ye fɛn dɔ di e muso fana ma k'o jire la ne hakili la ko ba wɔra ko ba farala ko ba kaw sabu ala yɛrɛ ko ten e yɛrɛ ko al-mu'min lil-mu'min kal-bunyan yasidu ba'duhu ba'dan ko mu'mini fila yi komi jɔlimafɛn fila dɔ bɛ kɛ ka dɔ gɛlɛya. Kulaba Imam El Hassan Jakulu denfa ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin Zamzam yu ma a ka wuli ka jɔbaw ni cɛsiribaw la ɲɔgɔn dɛmɛ nasiraw kan ka laban ka layidu d'a ma k'a fɔ ale min ye jɛkulu in denfa ye silamaya bɛ se ka sankɔrɔta sira o sira fɛ a n'a ka mɔgɔw n'o fari da. Kalandenw nana tɔndenw nana ko kana bonyamasegin k'i ye ka na i fo k'i barikada ka i waleɲuman dɔn o kɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka Halimatu Sadiya k'a fana fo ka Jara fo ka Fatumatu fo ka Aisha fo an bi an muso bɛɛ fo an bi bɛɛ fo an ma mabɔ maa la Madozo ko n'i ye cɛbaw ye yɔrɔ o yɔrɔ n'i ye cɛba ye yɔrɔ musoba dɔ de b'a kɔfɛ wallahi an bi Halimatu Sadiya an b'a fo nin tɔ in a farala ɲɔgɔn kan ala n'ale ka sababu ɲuman don a kɛra a cɛ fɛ ka k'a cɛ somɔgɔw fɛ ka k'a cɛ badenw fɛ ka k'a cɛ faso fɛ ka anw fara ɲɔgɔn kan ka tɔndenw fara ɲɔgɔn kan ni ɲɔgɔn jama k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ba kɔfɛ ba ɲɛfɛ tɔnden n'i y'a maa jate a bɛ taa maa 1000 ni kɔ la bi k'o kuma faamu k'o faamuna k'o ɲɛ kuma dɔn k'o ɲɛw dɔnna a bɛɛ ɲɛ dɔnna bi an y'a bɛɛ faamu bi k'a dɔn hakili min b'a la k'a fɔ a ka miiriya ye min ye a bɛ fɛ ka min ɲini ni diɲɛ ye a bɛ fɛ ka min ɲini n'a faso ye an y'a bɛɛ dɔn bi an y'a bɛɛ faamu an bɛ taa bɛɛ sira fɛ. Kulaba Imam El Hassan a jɛkulu kɔnɔmaw y'u ɲɛmada musoba min fɛ n'o y'an ba tante Hayidara Alima Dagama Isa ye a yɛrɛ ye kuma ta ka cɛw ni musow waleɲuman dɔn minnu bɛ jɛkulu in kɔnɔ ka foli kurakuraya ka ɲɛsin a Seyida Sherif Usman Madani Hayidara ma a ka cɛsiribaw la silamɛya diinɛ la pasali la silamɛya min bɔra Madinatul Munawwara baara sɔrɔla ka kujɛ ni dugawu don ye. Association Sigida Yele ka sangani a ka baaraw boloda cogo ye a y'a kanu ka yirituru belebele labɛn min kɛra sibirido utukalo tile 17 sanba 2019 a kɛra ɲamanakaw fɛ yen nɔ kalabankɔrɔ mara kɔnɔ maaba caman yira kɛnɛ kɔnɔna na wasa kana kɛ ni yirituru kɛrɛnkɛrɛnnin a ko seerɛ an ka ɲininikɛla Amidu Badeni a n'a ka jatala Dramani Male an ka jɛ ka ɲamadu ka sɔrɔlaw fɛ. Dante yiri nafa la o de kama jɛkulu mun bɛ n'a bɛ wele ko Association Sigida Yelen ka sanga ni jamana faamaw ka laɲini ye n'o de ye ka kalo kɛrɛnkɛrɛn san kɔnɔ ni ka kɛ yirituru kalo ye ni ka jamanadenw lasɔmi yiri jɔyɔrɔ n'a nafa la ɲɛnɛmaya kɔnɔ. Association Sigida Yelen maaw k'olu tɛ to kɔ ni baara in na yiri ba 4 o naturu fɛ jamana yɔrɔ caman na ka da yiri yɛrɛ nafa kan. Jiri kɔni nafa tɛ se ka fɔ parce que hadamadenya yɛrɛ tɛ se jiri kɔ jiri yɛrɛ ye hadamadenya yɛrɛ jɔsen nɔfɛ ka sabu kɛ jiri yɛrɛ diɲɛ fɛn o fɛn a bɛ daminɛ jiri de ye ka dɔ jiri yɛrɛ da hadamadenw ɲɛ donc kabini n y'a fɔ cogo min na ka kuma kɔnɔ kabini ala y'an fa ni adamada jiri de yira olu la k'u kɔlɔsi jiri la ka bɔ yen ka na jiri yɛrɛ de bɛ kɛ sababu ye ka san na hadamadenya yɛrɛ ta fan fɛn o fɛn ka daminɛ tobili la ka na se furakɛli ma a faamu ka na se sojɔ ma a bɛɛ si se ka kɛ jiri kɔ donc o ye jiri nafa dɔ ye fɔlɔ an ɲɛ b'a la san bɛ bali ka caya walima tile bɛ bari funteni bɛ bali ka caya san tɛna na cogo la bilen san bɛ don ɲɔgɔn kɔnɔ cogo la donc a sababu ye changement climatique o bɛ sɔrɔ jiri ntanya de fɛ parce que jiri de bɛ couche d'ozone favoriser kosɛbɛ ale fɛn bila ka taa oxygène bila ka taa min bɛ se ka couche d'ozone constituer ka an kisi tile kɔtɔrɔ ma. Association Sigida Yelen Bamako a n'a bolofara minnu bɛ jamana marabolo kɔnɔ tile 3 de talen do fɛ ni yirituru kadara la sibiri ka taa bila ntɛnɛn na wa o ka ni wulikajɔ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka sigida lakana ni ka nɛɛma nati. Sɔgɔmada n'an bɛ yirituru kɛnɛ kan fɛn bɛ y'an bila a la o ye hakilina ɲuman ye toujours parce que an ka gouvernement a laɲini jamana kɔnɔ ko mɔdu to mɔdu ko ka kɛ yirituru kalo ye faso kɔnɔ donc ni o fɔra mɔgɔ min bɛ sigida yelen dɔn o se ka fɔ ka an to kɛrɛfɛ an se ka kɛ den kɛrɛfɛ o ko la donc o de kama an fɛnɛ wulila ka fara gouvernement kan an se ye mun ye ka se ka o fara u ta kan pour que yirituru a bɛ se ka kɛ fɛnba cogo min na jamana kɔnɔ sigida yelen fɛnɛ bɛ se ka
do sen bɛ se ka don cogo min na jamana jɔli la surtout yiri turu kunda ka o baara kɛ sɔgɔmada la an b'o baara kɛnɛ de kan bon yiri an ye yiri ba 600 o de bɛ an fɛ ɲamana yan sinon n'a jateminɛ Kalabankɔrɔ commune kɔnɔ yiri ba 2 ani 600 o de kan ka labaara an fɛ Kalabankɔrɔ commune kɔnɔ mais ɲamana yan yiri ba 600 an bɛn'o baara de kɛ a baara fɔlɔ o bɛ kɛ ekɔliso kuru kɔnɔ filanan o bɛ kɛ an ka dɔgɔtɔrɔso la sabanan o bɛ kɛ an ka kaburudo la. Association sigida yelen ka nin wale ɲuman tanuna kosɛbɛ ɲamana dugutigi ani diinɛmaw fɛ fo ka taa bila Kalabankɔrɔ mara ɲɛma minnu tun b'a kɛnɛ kan n'olu y'a ɲini jama fɛ u k'u janto kosɛbɛ yiri turulen ninnu na. Sigida yelen kɔni ye association min a tɛ se ka fo ka ban campagne de reboisement in dɔrɔn tɛ an bɛ min hokumu kɔnɔna la sigida yelen bɛ fɛn caman na Kalabankɔrɔ kɔnɔna la u ka siège bɛ Kalabankɔrɔ na an bɛ baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ mais n'u ye k'an wele campagne de reboisement in na ka na ko k'a kɛ ɲamana Mali dɔrɔn tɛ a bɛ fan bɛɛ mais sigida yelen u kan ka fo k'u waleɲuman dɔn u bɛ baara min kɛ jamana kɔnɔna la ladilikan min bɛ ne fɛ ka ɲɛsin yiri in turuli ma yiri turuli man gɛlɛn yiri turuli man gɛlɛn an filɛ yiri dɔw suma kɔrɔ an m'olu turu mɔgɔ wɛrɛw de y'o turu an ye an bɛ k'o nɛma kɛ bon maintenant ni sigida yelen initiative ta ka na ni yiri in turu yan an b'a ɲini ɲamanakaw de fɛ sisan u k'a lajɛ yiri in bɛ se ka lasago cogo min na k'a latɔbɔtɔ cogo min na pour que u bɛ se ka kɔrɔbaya an kɔmɔgɔw fana bɛ se ka nafa sɔrɔ a la. Hakilina jigila b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko association sigida yelen yirituru bɔlen kɔ a bɛ baara caman kɛ i n'a fɔ ka ji sanuman di jamana dɔw ma ni ka kɛnɛya sabati fo ka taa bila kɛnyɛrɛye baaraw degeli la cogo min na maaw bɛ se u yɛrɛ ta. Wasa u ka baara bɛ se ka ɲa u bolo cogo min na ka sanga ni sariya ka laɲini ye cakɛda minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ n'an b'u wele ko société de gardiennage et de surveillance n'u ka baaraw bɛ tali kɛ lakanako binaku kan an ka jamana kɔnɔna na minisiriso min sigilen bɛ lakanako ma an ka jamana kɔnɔ o kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ kuraw tigɛ ka tɛmɛ ni jamana ɲɛmaayaso ye min b'a to baara in a bɛ se ka kɛ ni sariya ka laɲini ye cogo min na wasa aw ka se ka faamuyaliba sɔrɔ o baarakɛda ninnu ka baarakɛliw kan an ka ɲininikɛla dɔ wulila ka se inspecteur de police Moro Jakite ale bɛ minisiriso la min bɛ baara ɲɛsinnen bɛ lakanako ma an ka jɛ ka ɲamada ka sɔrɔliw fɛ. Société de gardiennage ani surveillance bi Mali jamana kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw kɛlen bɛ ka sariya kuraw ta wasa ka nin baara in k'a don sariya hukumu kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na inspecteur de police Moro Jara ale min yɛrɛ ka baaraw bɛ boli o baara in ɲɛdɔnni kan a ka fɔla nin cakɛda ninnu u ka kan ka la kɔlɔsi jamana fɛ sariya hukumu kɔnɔ. C'est que malidenw ka dɔn ka fɔ société de gardiennage tun bɛ cogo min na fɔlɔ yɛlɛma bɛ ka don u ka baara la. Parce que fɔlɔ mɔgɔ caman tun bɛ taa ten ne ye agrément sɔrɔ n dɔgɔnin dɔ bɛ yen ou bien ni mɔgɔkɛ dɔ bɛ yen ni mɔgɔmuso dɔ ou bien n kalamɛ dɔ bɛ yen a tɛ baara la n b'a ta ten dɔrɔn ka tɛmɛ don a la a ka baara kɛ mais o de bɔra la sisan pour que i ka ta i bɛ taa kalan de kɛ k'a dɔn baara kan ka kɛ ni taabolo min ye k'o dɔn tuma n'i y'o dɔn tuma min i bɛ se ka baara kɛ bon i bɛ baara min fana kɛ mɔgɔ min b'i ta k'i bila a ka baara la i bɛ se k'o tigi nafa il faut que mɔgɔw k'o faamuya bon minnu yɛrɛ fana b'a baara kɛ o fana k'a bila u kunna ka fɔ u tun bɛ cogo kɔrɔ min na fɔlɔ u man ka baara kɛ ten tuguni u kan ka baara kɛ ni hakili wɛrɛ de ye sisan u k'a dɔn ka fɔ u ka baara bilala valeur ba de donna la sisan promoteur yɛrɛ n'o ye société tigi ninnu ye kɔsa in na olu yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan ka groupement dɔ créer sisan jɛkulu dɔ sigi sen kan u b'u ka baara kɛ min kɔnɔna na donc o b'a to hali ni kɔlɔlɔ kɔni bɛ kɛ kɔlɔlɔ bɛ dɔgɔya baarakɛɲɔgɔnya min bɛ anw n'olu cɛ parce que an y'a f'u ye ka fɔ sisan u kana baara k'u kelen na tuguni c'est pourquoi sariya kura minnu taara sisan mobili kan ka k'u bolo ka radio kɛ mobili ninnu na système de communication radio min b'a to u ni faso finidonnaw bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ par exemple n'u ka agent bɛ terrain kan sisan su fɛ u bɛ se ka problème dɔ sɔrɔ communication radio bɛ o commissariat min ka surun la gendarmerie min ka surun la ou bien garde peloton min ka surun la u bɛ se ka olu wele tout de suite k'a fɔ bon a ye na dɛmɛ don a ma ni problème bɛ yan donc olu bɛ se jamana ka faso finitigiw bɛ se ka na fara u kan tout de suite k'o ko latɛmɛ ɲɔgɔn fɛ. Bɛɛ ka kan n'a ye bɛɛ man kan n'a ye
bɛɛ ka kan n'a ye ka da mun kan parce que a tɛ fɔ nin bɛ se ka kɛ nin man kan ka kɛ nin yamaruyalen don non mais bɛɛ man kan n'a ye parce que pour que sisan i ka se k'a baara kɛ il faut que a connaissance a dɔnniya ka k'i yɛrɛ la sisan mais fɔlɔ la i bɛ wuli dɔrɔn n b'a fɛ ka société dayɛlɛ pièces minnu fɔra i b'olu fara fara ɲɔgɔn kan i bɛ taa n'a ye agrément bɛ d'i ma fɔlɔ la de a tun bɛ ten mais sisan an bɛ fɛ minnu bɛ a baara yɛrɛ dɔn n'u bɛ se k'a kɛ ni wasa ye a baara ka to olu bolo n y'a fɔ nka kabini n ka kuma daminɛ na n ko fɔlɔ la u tun bɛ baara kɛ cogo min na yɛlɛma donna la sisan yɛlɛma donna la parce que u ka baara bɛ kɛ ni condition min o yɛrɛ yɛlɛmana sisan bɛɛ tɛ se ka baara kɛ tuguni f'i ka formation de kɛ donc n'o formation kɛra k'a fɔ i ye attestation sɔrɔ ko sisan kɔni i formé na jamanadenw fana kan ka se ka danaya da i kan k'a fɔ i bɛ baara min na sisan a dɔnniya b'i la donc i bɛ se k'a kɛ k'olu la wasa sariya ko k'u bɛ se ka marifa ta u bɛ se ka marifa ta mais i tɛ se ka marifa ta n'i yɛrɛ ma formé fɔlɔ marifa cili n'a a marali la i ka se k'a dɔn a bɛ mara cogo min a bɛ ci cogo min i ka se k'o fɛnw faamuya pour que i ka se k'a ta o ye kelen ye filanan société privée ninnu fana yɔrɔ dɔ bɛ yen il faut que n k'o fɔ u ye u yamaruyalen tɛ ka yala ni marifa ye u yamaruyalen tɛ ka yala n'a ye marifa ninnu n'a u b'a ta n'u ser'u ka baarakɛyɔrɔ la de a bɛ d'u ma u b'u ka baara kɛ n'i tilala i b'a déposer ka taa so an b'a yira aw la k'a fɔ ko mali jamana a kɛlen filɛ ka sariya kura min ta ka ɲɛsin nin cakɛda kofɔlen ninnu ma ni a bɛɛ lajɛlen bi don sariya hukumu kɔnɔna na a kun tun tɛ yɔrɔ ye walasa nin baara ninnu a bɛ se k'a kɛbagaw nafa ni k'a hɛrɛ lase jamana kɔnɔdenw ma minisiri min ka baara ɲɛsinen bɛ baarako ani foroba caman an ka jamana kɔnɔna na n'o ye ministère de travail et de la fonction publique n'a minisiri ye Amadu Nɔ Diko ye ale bisimilara mali sɔrɔbatigiw ka soba kɔnɔna na n'o ye conseil national du patronat du Mali wasa u ka kɔrɔfɔw sarada u ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ gɛlɛya min bɛ kɛnyɛrɛye forobaca ani forobaca tigilamɔgɔw kan u ka se ka ɲɛfɔli kɛ o bɛɛ lajɛlen kan an ka ɲininikɛlaw u sera nin baarakɛda in maa ɲɛma n'o ye Sɛnsɛn Mamadu Sɛnsɛn Kulubali a ye min sɔrɔ k'a fɔ an ka ɲininikɛlaw ye an ka jɛ k'a ɲɛmadɔw fɛ an ye fɛn caman fɔ ɲɔgɔn ye patron ni baarakɛlaw cɛ kumaw an y'o kɛ gouvernement fana ni patron kuma ɲɔgɔnya pour que ko dɔw bɛ yen olu ka dabila an ka se ka kuma ɲɔgɔnya kɛ o kuma ɲɔgɔnya o ka se ka bange ani ɲɔgɔn cɛ tuma bɛɛ depuis minisiri nin kɔnɔna na nin y'a kalo 3 ye kalo 3 o kalo 3 a bɛ na an bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya min b'an fɛ an b'o fɔ a ye fana a bɛ se ka to lase a minisiri ɲɔgɔn tɔw ma a bɛ se k'a lase président de la république ma kosɛbɛ don a bɛ se ka bɛnbaya parce que bi an ye min fɔ a ye o ye yurugu-yurugu kɛlɛli ye faut que yurugu-yurugu ka kɛlɛ a ka to fɔ a minisiri ɲɔgɔnw ye parce que n'an y'a jate minɛ Mali la yurugu-yurugu a bonyana ni fɛn bɛɛ a bɛ ɲangatan se an ka entreprise ma chef d'entreprise entreprise ɲɛmɔgɔw tuma bɛɛ u bɛ yurugu sɔrɔ fɛn de di pour que u ka se k'u ka baara kɛ n'o dun kɛra an ka entreprise wari tɛ sɔrɔ an y'a fɔ a ye an ka ne ka mandat kɔnɔna na patronat la ne bɛ yurugu-yurugu kɛlɛli de kɛ parce que fonctionnaire bɛ yen bi u y'an tɔɔrɔ an tɛ se ka foyi kɛ tuguni n'i ma wari bɔ o fonctionnaire ninnu an b'u dɔn n'u m'a dabila tɔgɔ fɔ bɛ n'a damina parce que hali n'i y'a jate minɛ gouvernement yɛrɛ bɛ wari min perdi k'a damina dɔrɔn essence min bɛ don jamana nin kɔnɔ ko o douane n'a taxes gouvernement yɛrɛ bɛ miliyari 10 de perdu kalo kalo o miliyari 10 a bɛ se ka ekɔliso caman jɔ
Laada do san o san walanbilaw n'a waatiw mana se Burkina ekɔlidenw u b'a kanu ka wuli ka na i ɲɛ da Mali kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali silamɛw ka tɔnba ɲɛma n'o ye Haut Conseil Islamique du Mali maa ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɛwɔrɔ a Seyido Sherif Usman Madani Haidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka o kadira kɔnɔna na u bisimilara Sherifla duba kɔnɔna na min kɛra utukalo tile 7 saba 2 ani 19 u bisimilara yen nɔ bonya ani nisɔndiya ni karama kɔnɔna na an ka ɲininikɛla Fatumata Yaya Kane a n'a ka jatala Abudulayi Sogodogo u ye min sɔrɔ ka bɔ yen nɔ an ka jɛ ka ɲɛmadɔw fɛ. Araba ni o bɛnna utukalo tile 7 ma o tile tilancɛ kɛrɛnkɛrɛnna Burkina Ansaru kalandenw fɛ ni ka o kɛ bɔɲɔgɔn ye don ye Sherifla denbaya tɔgɔ la an mamuso ni o ye Madame Aidara Bassan Traoré ale de kɛra maa fɔlɔ ye ka Burkina Ansaru kalandenw bisimila Sherifla misiri kɔnɔ tumana min na a y'a mɔden ninnu bisimila nin kɛra nimisi wasaba de Bassan Traoré bolo ni a ye Ala tanu kosɛbɛ ni kalanden ninnu ye kalanden ninnu yɛrɛ ka kumaw y'a yira k'a fɔ ko olu ni Bassan ka ni lajɛrɛ in bɛna kɛ kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye min ni u ti ɲinɛ a kɔ ni ka sɔrɔla ka labanna ka bonyaw kɛ musokɔrɔba ye a lajɛrɛ in kɛnɛ kan Madame Aidara Fatumata Traoré Sherifla denbaya tɔgɔ la a ye bonyamasegin kɛ ni kalanden ninnu ye ka ladilikan kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛ ka ɲɛsin u ma ani seereya kan camanw nɛgɛ ɲɛ 17 wagatiw la Burkina Ansaru kalanden maa 174 bisimilara Seydi Sherif Usman Madani Haidara fɛ a yɛrɛ ka denbaya la Bangoni Janginɛbugu la alikuranɛ kalan kɛra ka lajɛrɛ in baaraw daminɛ wa lajɛrɛ dɔ fana min ni a bɛ dan sigi Burkina Ansaru kalandenw ka tile damadɔ taama kɔnɔ Mali jamana kɔnɔ yan ni u k'a ma ko colonie de vacances san 2019 ni o wulikajɔ in yɛrɛ fanba tɛ dɔwɛrɛ ye fo ka n'u ka kanu kurakuraya an fana karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara ni a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ye k'o kɛ bonyamasegin ye a ye ka da ka wulikajɔ baaraw kan alisilamɛya diinɛ ye. Karamɔgɔ an bɛ Ala fo k'a barikada Ala min sɔnna k'o bi kan ka segin a cogoya la ni kira somɔgɔ kelen diinɛ ɲɛmɔgɔ ye karamɔgɔ an bɛ e de fo sabula ka d'a kan i n'a ka kan sabu nin diinɛ ye aw de ta ye nin diinɛ ye kira somɔgɔw de ta ye ya anw nujuru samabaga ya anw jigiya ɲuman ya anw baba a Seydi Sherif Usman Madani Haidara an bɛ dugawu k'i ye Ala k'i fanga se ya anw fa anw yi e ka san 40 ni kɔ baara n'o la fitinini de ye i ye cɛba ni musobaw minnu dilan anw y'o denw ye ya anw baba anw nisɔndiyalen don anw wasalen don wa anw sewalen don ni e nɔfɛ tuguli ye karamɔgɔ e de ye silamɛya fɔ anw ye ka tila k'a kɛ tuguni i b'a fɔ i mɔkɛ kira y'a kɛ cogo min na o min tɛ dɔwɛrɛ ye Ala ɲɛsiranya ani jogo ɲuman kɔ o min kɛra i mɔkɛ kira yɛrɛ ci kun ye i b'a fɔ a ɲɛna i ka kumaw la k'i mɔkɛ ma ci foyi kama fo n'a kɛra danfɛnw bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ sɔrɔli ye. Fédération Ansardine International fana ma to kɔfɛ ni lajɛrɛ in senfɛ u ye Burkina Ansaru kalandenw ka ni hakilina in tare kosɛbɛ. Burkina bew u bɛ nin kɛ a bɛ siɲɛ caman bɔ bon ɲinan ta in u ye kari 3 de fa a bɛɛ ye ekɔlidenw ye madrasadenw tɛ dɛ ekɔlidenw de don université ka na jigin fɔ ekɔli duguma ekɔli la olu ɲagaminen ɲɔgɔn na donc nin ye jigi faba de sabula olu ye siniɲɛsigiw de n'i y'a ye ko jamana ko a denw bɛ sira ɲuman kan o kɔrɔ ko jamana in bɛna taa ɲɛfɛ mais n'i ye jamana ye k'a denw tiɲɛna o jamana i bɛ sigi k'a ye dɔrɔn jamana in de bɛna tiɲɛ donc vraiment denmisɛnw ka nali ka na ni bɔ karamɔgɔ ye kun foyi t'a la ka na Sherif Usman Madani Haidara ka na bɔ a ye ka na sigi yɔrɔw lajɛ a bangena dugu minnu na ka taa ɲɛ jɔ yen nɔ la vraiment Burkina denw mɔgɔ ladamunenw don olu ŋɛɲɛ foyi t'u la an b'u fo vraiment ka yafa deli u fɛ n'u ye degun fɛn o fɛn sɔrɔ b'o yafa an ye an bɛ dugawu k'u ye yarabi Ala k'an ka jɛ laban arijinɛ kɔnɔ. An fana karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara Burkina Ansaru kalandenw ka ni furancɛ jan bolili ka ni ɲɛ d'a kan o bonyana bolo kosɛbɛ a ye cɛsiri ni jija laɲini u fɛ cogo min na alisilamɛya diinɛ bɛ se ka sankɔrɔta sɔrɔ
barisab ka daa kan ko denmisɛnninw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ siniɲɛsigi baaraw la kɛrɛnkɛrɛnnenya na alisilamɛya jɔli la ko a yɛrɛ bɛ duwawu k'u ye ni ka duwawu ɲini u fɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ k'a lajɛrɛ in laɲɛnamayara kosɛbɛ ni zikiri fɔli dumanw ye ka taa se poyiw ma ni o kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsin seyidi sherif usman madan aidara ka wulikajɔ baaraw ma fɔɔ ka taa se bonyaw kɛli la a ye ka bɔ ni kalanden ninnu yɔrɔ la lajɛrɛ kun cɛra ni duwawudenw ye iye sharifu usumani sharifu burukina bew nana bɔ aw ye pamina bɔn ma segi k'aw ye o siratigɛ fɛ sa a seyido sherif usman madan haidara ale min mali silamɛw ka tɔnba ɲɛma n'o haut conseil islamique du mali maɲɛma mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du mali maɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a seyido sherif usman madan haidara a nisɔndiyalen kɔrɔfɔ ta ka dakuruɲɛ 2 lase an ka jɛ k'a ɲɛmada fɛ o la nisɔndiya dan t'a la mun na an b'a dɔn a kɛra cogo o cogo du bɛɛ bɛ laban denw de la mais ni n ko a denw den ɲumanw kolo dugu bɛɛ bɛ laban denw de la jamana bɛɛ bɛ laban denw de la o la n'an ye denmisɛnninw ye an ɲɛfɛ bi minnu ye nin wasiya ninnu minɛ n'o ye ala ka ladilikanw ye o la ne nisɔndiyara kojugu parce que denmisɛnninw de ye sini dutigiw ye olu de ye sini jamana marabaw ye ministres de bɛna bɔ ninnu na président de la république de bɛna bɔ ninnu na an tɛ sika ninnu de bɛna kɛ docteur baw ye ka se ka baara kɛ ka jamanaw taa ɲɛ o la ni denmisɛnnin ye o sira ɲɛnama minɛ a kan ka encourager k'a fo mais ka bɔ fɔ burukina fana ka na mali la yan bi k'a fɔ a bɛna ɲɛ da o karamɔgɔ kan a sara bɛ ala bolo vraiment ne kɔni bɛ dugawu de k'aw ye k'a ɲini ala fɛ se bɛ ala min ye a ɲuman sera yan yarabi ala k'aw ɲuman segin a fɛn o fɛn bɛ baara min na min ni ala ta bɛ bɛn ala k'a ɲɛ a tigi bolo a bɛ hami ni fɛn o fɛn ni hɛrɛ don ala k'a sabati a bɛ siran tɔɔrɔ o tɔɔrɔ ɲɛ ala k'a ɲɔni ka bɔ o kan ala k'aw sabati ala k'aw kɛ sini faso jɔlaw ye an ka ɲɔgɔn sɔrɔ alijinɛ kɔnɔ tan ala k'o latigɛ an n'aw ye an bɛ an baw fo u ye dakuruɲɛ 2 min fɔ n y'a mɛn a diyara n ye an baw a sara bɛ ala bolo parce que muso jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o de la alakira sɔlɔ salam a ko maa si ma muso bonya fɔ maaba wa maa si ma muso dɔgɔya fɔ maani muso ka bon an baw de don o la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka nin déplacement in na u sara bɛ ala bolo an b'aw bɛɛ fo ka dugawu k'aw bɛɛ ye a bɛ hami fɛn o fɛn na ala k'a ɲɛ a bɛ hami fɛn o fɛn na ala k'a ɲɛ an b'a ɲini aw fana fɛ a kana ɲina an kɔ n'aw selila yɔrɔ o yɔrɔ n'a ni ala surunyana ɲɔgɔn na a ka ala wele an fana ye ala k'an mɛn ka se ka ala ka diinɛ in kɔrɔta ala k'a n'aw dɛmɛ. yarabi ami ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen jaabi o fana bi dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlo na min na bɛnna kunnafoni di so ɲamayaso fɛ kala sɔw ma ka kɛɲɛ ni nin kuma ye aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kɔnɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.